An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye sira ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛ bi kunnafoniw la waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nansara san kalo 6nan ye juin kalo ye bi o tile 10 ye ka bɛn 2022 ma farafin kalo min n'o ye furancɛla kalo ye an ma ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 11 ye jatera san kalo 11 na don hijira san 1443 san do de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ kunungo Tɔnbukutu marabolo la Mali finitigilaka 2 bɔnɛnɛw ni na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la o kunungo kelen na ɲɔnɔ marabolo la dugu min n'a bɛ fɔ a ma ko Kɔlɔdugu kɔrɔ jadiwale tigilamɔgɔ kɔni wulikajɔ kɔni ta ka ɲɛsin yen dugudenw ma ni marifa ni donsolakaw karila ɲɔgɔn na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se CEDEAO bɛ ka lajɛrɛ min bila ka juillet kalo tile 3 kɔnɔ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la maa minnu ka yɔrɔ ci la zone aéroportuaire kɔnɔna na olu kɔni ye fara ɲɔgɔn ba kɔni kɛ ni ka wele bila jamana ɲɛmɔgɔ ma o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Narɛnakaw olu ka dugudenw kɔni n'u ka mɛri kɔni bilalen bɛ ɲɔgɔn na ni waati in na k'a sababu kɛ Chinois ka sanu ko ye o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lasaw ma denkɛ n'a balimakɛ fɛ Siriki Kulibali Ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnniya k'a fɔ kunungo Mali finitigilakaw yayirala k'a fɔ ko jariwale tigilamɔgɔ kɔni nana binganiya dɔ kɔni ta ka ɲɛsin u ma Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Tawudeni kɛrɛfɛla yɔrɔw la a yirala k'a fɔ ko wulikajɔ in kɔni senfɛ k'u ye Mali finitigilaka 2 kɔni ko kasara u ni na maa 5 ɲɔgɔn k'olu jogin nka kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ ko Mali finitigilakaw kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ka ɲɛsin maa ninnu ma ka se ka u gɛn fɔ k'u kɔtɔrɔma bɔ k'u gɛn fɔ ka wulusiw nɔfɛ a yirala k'a fɔ ko ni maajugu ninnu kɔni k'u bolila ka taa k'u ka maramafɛn dɔw kɔni to fɔ ka taa se moto dɔw kɔni ma ni waleya mun n'a kelen filɛ nin ye an bɛ dugawu de kɛ yarabi lakanabaliya Ala ka se k'a ban pewu an ka jamana kɔnɔna na basigi ni kelenya Ala k'o nati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye o kunungo kelen na wulikajɔ kɔni kɛra ɲɔnɔ marabolo dugu min n'a bɛ fɔ a ma ko Kɔlɔdugu kɔrɔ jadiwale tigilamɔgɔ kɔni fɛ ka wulikajɔ kɔni ta ka ɲɛsin o dugu kɔni ma a kɛra marifaci kɔni o ni donsolakaw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ nka yirala k'a fɔ ko kasara ma maa si sɔrɔ donsolakaw ka fanfɛla la maa si kɔni ma kasara a ni na sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ ko a maa fanba bɛɛ kɔni an balima filalakaw ye o kuma min n'o kɔni bɛ fɔ kuma bɛɛ maa caman kɔni bɛ ɲininkali kɛ mun de la ni fɛn fɛn mana na kɛ wulikajɔ kɔni bɛ ta ka ɲɛsin an balima filalakaw ma nka u y'a yira k'a fɔ k'u mana ni bɛnganiya in kɔni kɛ u tɛ kuma kan wɛrɛ la dɛ u bɛ kuma filakan de la k'o de y'a to olu kɔni bɛ wulikajɔ kɔni ta k'a yira k'a fɔ ko an balima filalakaw don yaasa k'a perewatigɛ d'an ma karamɔgɔ Abdulaye Kulibali Segu Sala Kulibali b'ale bolo nɛgɛ kan an k'u lamɛn. Segu Sala Kulibali ka bɔ Kɔlɔdugu kɔrɔ la. Segu Sala Kulibali an ye kunnafoni sɔrɔ kunungo selifana seliw kɔfɛ ko jadiwala tigilamɔgɔw ye wulikajɔba kɛ ka ɲɛsin aw ma Kɔlɔdugu kɔrɔ yɔrɔw la a ko kɛra cogo di? Karamɔgɔ ase selifana seliw kɔfɛla la an bɛ labɛnw na ko an bɛ taa an ka forolataw la an ye jadimɔgɔ tigilamɔgɔw nana an kɛ soforokun na u ye muguti daminɛ na muguti in kɔnɔna na gɛlɛya caman sɔrɔla a la ni o kɛla muguti kun t'a janya ye ka taa selifana 14h10 waati la fo ka se 16h30 ma an bɛ mugu kɔnɔ an bɛ Ala barika da an yɛrɛ kɔni ka côté fɛ tɔɔrɔ mɛ mɔgɔ si sɔrɔ an ye famalamɔgɔw wele ni o y'an ka militaires ye u y'a yira k'a fɔ u tulo bɛ marifatikaw na mugu jɔlen kɔfɛ miniti 30 ɲɔgɔn na u nana an ka kan na ka na jigi sigi kuma caman fɔ an ɲɛna k'a fɔ u bɛ baaraw la nka baaraw ye dɔɔnin dɔɔnin an ka hakili sigi u bɛna nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ pour que an ka se ka wasa sɔrɔ don nataw la mɔgɔ minnu nana anw ma filaw don u nana bolimafɛn minnu na o ye moto ani mobiliw ye mobili kelen kun b'u bolo mobili marifa b'a la u nana anw ma vraiment a gɛlɛyala mais an bɛ Ala fo an bɛ Ala barika da tɔɔrɔ mɛ an ka donsoden si sɔrɔ. N'i ye marabolo lajɛ siya ka ca mara kɔnɔ na mun na ne ni ɲɔgɔnnaw kɛra a b'a fɔ k'a b'a tɛgɛ kɔni ɲɛsin filaw ma ko filaw don. Parce que minnu bɛ na anw nɔfɛ an b'u ye an b'u dɔn fila dɔrɔn tɛ Mali kɔnɔ Mali siya ka ca nka n'i y'a ye kabila o kabila la ko filaw tɔgɔ bɛ fɔ o b'a sɔrɔ ko filaw de don sinon ni filaw tɛ o dɔrɔn tɛ maliyɛn ye o dɔrɔn tɛ Mali kɔnɔ anw kɔni ka kabila la an bɛ kabila wɛrɛ fɔ wulikajɔ fɛn fɛn bɛ kɛ ka anw sɛgɛrɛ a bɛɛ lajɛlen ye filaw de ye
anw tɛ se k'a fɔ ko fila bɛ anw ka yɔrɔ la bi ko mun tɛ nin kɔnɔ parce que filasi tɛ anw ka yɔrɔ la bi ko minnu ni anw bɛ ɲɔgɔn kan fɔ u bɛɛ lajɛlen farala kungokɔnɔmɔgɔw de kan ka anw kɛlɛ anw fɛ an ka fila bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ nin kɔnɔ parce que tɔɔrɔ mun nana k'a fɔ tɔɔrɔ in an bɛɛ lajɛlen de ka tɔɔrɔ an ka jɛ k'a kunbɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ o waleya filaw fɛ k'anw dɛmɛ a bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛ ka kungokɔnɔmɔgɔw dɛmɛ a bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛ ka tiɲɛnikɛla ninnu dɛmɛ a bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛ an tɔɔrɔba ninnu dɛmɛ an b'a fɔ ko filaw don k'a sababu kɛ o de ye depuis baara in daminɛna ka n'a bila bi la n'u ye fɛn o fɛn kɛ u bɛ kuma filakan de la réseaux sociaux kan n'o kɛla an bɛ se k'a fɔ ko siya jumɛn don ka tɛmɛ olu de kan anw kɔni fɛ sɔsɔli foyi t'a la anw fɛ ɲɔnɔ mara la mali kɔnɔ yan nɔ maa minnu bɛ ka nin waleya in kɛ an ka segu région na a bɛɛ lajɛlen filaw de ye u bɛ kuma ni diinɛ yɛrɛ mun tɔgɔ ye diinɛ n'i y'a ta k'a lajɛ kuranɛ jiginna a jiginna an wuligi muhamadu de ka sallallahu alaihi wa sallam a jiginna arabukan de la nka kuranɛ traduilen don kan bɛɛ lajɛlen la nka u bɛ kuma ni filakan de ye u tɛ kuma ni bamanankan ye u tɛ kuma ni sarakakan ye u tɛ kuma ni marakakan ye u tɛ kuma ni bosokan ye nin bɛɛ lajɛlen de ye mali siyaw ye olu si tɔgɔ ma fɔ n'i y'a ye filaw tɔgɔ fɔ la u bɛ fɛn o fɛn kɛ waleya o waleya kɛ anw fɛ yan nɔ n'u bɛ kuma u b'a bɛɛ lajɛlen kɛ filakan de la kuranɛ ma jigin filakan na kuranɛ ma jigin filaw kan kuranɛ jiginna ko silamɛw de ta don anw ye silamɛya dɔn ni ala kɛ diinɛ de ye a jiginna an wuligi muhamadu kan an bɛɛ lajɛlen bɛ o silamɛya kelen de la n tɛ yɔrɔ tɔw kɔni si dɔn mɛ anw fɛ ɲɔnɔ sɛriki la maa minnu kɔni bɛ ka nin waleya in kɛ maa wɛrɛ tɛ filaw de don anw kɔni bɛ se k'o sariya tigɛ o kɔfɛ n bɛ welewelema da ka taa mali ɲɛmɔgɔw ma ni o ye asimina ka premier ministre n'a ka gouvernement o bɛ baara la an b'a dɔn u bɛ baara la mali kɛ bon mɛ hali bi o k'u cɛsiri samiyɛ sera anw ye sɛnɛkɛlaw ye an ye bamananw de ye an tɛ foyi dɔn ni sɛnɛ de tɛ an kamana gannen don samiyɛ na dɛ baara min bɛ kɛ bi ni baara wɛrɛ ma kɛ samiyɛ in kɛmɛ k'anw sera bi karamɔgɔ sini donc an bɛ mun ɲini mali marabaw fɛ u ko u cɛsiri hali bi an b'a dɔn u bɛ baara la u ka dɔ fara cɛsiri kan an ka dugawu b'u ye nin jaadi in ka se ka bɔ mali kɔnɔ cogoya min na o se de bɛ ala ye yarabi ala ka jaadi in wuli ka bɔ mali kɔnɔ yarabi ala ko dugawu minɛ ni tun bɛ tali kɛ segu sala kulubali la abulayi kulubali ka kuma bara la a y'a fɔ cogo min na yarabi ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolosuma n'an bɔra ye seedɔ ye gɛrɛntɛ min ta ka ɲɛsin mali ma a ko kɔni kɛra gɛlɛyaba de ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko juin kalo tile 4 maa caman kun jigi dalen bɛ a kan k'a fɔ ko gɛrɛntɛ k'a bɛna wuli a taara ni k'a bila juin kalo tile 3 la maliden caman kɔni bɛ ka ɲininkali kɛ bɛn bɛna kɛ a ko kan wa bɛn tɛna kɛ a kan wa yaasa bɛn bɛ se ka sɔrɔ a ko la musojɛkulu ɲɛmaa dɔw olu ye fara ɲɔgɔn kɔni kɛ olu hakilina fɔ nin ko in na yaasa bɛnɲɔgɔnya bɛ se ka sɔrɔ an k'u dɔw lamɛn mali bɛ yɛrɛ ɲini na komi mali yɛrɛ ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ transition ni mali kura min bɛ ka ɲini a kɔnɔ mali ni kura donni mun bɛ ka ɲini a kɔnɔ a bɛ se ka kɛ kalo 24 kɔnɔna na min ni min kan ka kɛ u k'o chronogramme de labɔ maliyɛnw bɛ dɛmɛ ni o ye an bɛɛ lajɛlen bɛ dɛmɛ kɛ ka t'o sansi kan fɛ pour que an ka jamana bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ manifin ko i b'a dɔn i dɛsɛlen don wagati min na i b'i mada maa i ka se i sama cogo la ka bɔ mɔgɔw bolo ka sɔrɔ a ma se kɔlɔlɔ ye i ma kuma tɛ ka taa se kɔ mɔgɔw ma an bɛ don min na ko bi gɛlɛya bɛ gɛlɛya yɛrɛ bɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na nka n'an tilala ka mali ta ɲɛ an ma i bolo fa ba kan donc an k'an jilaja an ka dɔn k'a fɔ an tolen don an kelen na bi an ka fɛɛrɛ kɛ an ka bɔ kelenya in kɔnɔna na an ka dɔn k'a fɔ mali dan tɛ bamakɔ ye walahi kunu farabugukaw ye ne wele k'a fɔ ko mɔgɔ 25 de kirigara la kɔngɔ fɛ k'u ye wele bila an ka faso tenitigiw de ma ka n'u ta k'u bɛ dɔgɔ fili dɔgɔtɔrɔso la donc mali dan tɛ bamakɔ ye an bɛ wowawo la nka gɛlɛya mun bɛ kɔnɔna na minnu bɛ taa kɔnɔna na olu de b'a dɔn an ka tila ka kɛlɛ sama an ni bɛɛ cɛ o man nɔgɔ hali bi ne bɛ n sinsin an ka ɲɛmaaw de kan donc hali bi k'u miiri anw na ɲɔgɔn kotɔ ɲɔgɔn t'a la o de bɛ karatabugu mɛn si la n'o tɛ fan bɛɛ de ye bɔda ye komi kuma yɛrɛ ma tigɛ ani CEDEAO mɔgɔw tɛ u ka continue président ye sɛbɛn min ta k'a fɔ ko an ka transition bɛ taa san 2 la an y'o fɔ CEDEAO mɔgɔw ye u fana ko k'u y'a mɛn u ka ciden n'o ye Goodluck Jonathan ye k'u bɛna u ci an ma m'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ ni Goodluck Jonathan nana u k'a bisimila u ka kow da yira ɲɔgɔn na CEDEAO mɔgɔw k'a faamu olu ko ko kalo 18 ninnu ko ko kalo 24 ne bolo danfara caman t'u ni ɲɔgɔn cɛ ne b'a ɲini CEDEAO mɔgɔw fɛ u ka sɔn maliyɛnw ka fɔta ma ni tun bɛ tali kɛ musojɛkulu ɲɛmaa dɔw la u y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati nin ko in na n'an bɔra ye mali ni turki kɔni olu bɛ bolo di ɲɔgɔn ma la kabi kuma jan a yirala k'a fɔ ko baaraɲɔgɔnya kɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya jago sira fɛ arabadongo sigikafɔ dɔ kɔni kɛra an ka jamana kɔnɔna na mali ɲɛmaa dɔw ka taa se turki ka dɔw kɔni ma fara ɲɔgɔn in sen fɛ min bɛ tali kɛ jagokɛlaw ka ɲɛmaa Yusuf Batili ale ye min fɔ a kɛnɛ kan an ka lamɛn an bɛ hukumu mun kɔnɔ yan nɔ o ye rencontre dɔ de kun programme aw fɛ ani partenaire dɔ b'an bolo Turki u b'a fɔ ma ko DEIC comme aw b'a kalama a bɛ san caman bɔ Mali ni Turki y'a essayé k'u ka relation renforcer
u ka baara kɛ ɲɔgɔnya renforcer jago sira fɛ ani politique sira fɛ mun ye jago sira ye chambre de commerce ni u ka service mun bɛ u b'a fɔ ma ko DIQ u nana bɛnkan dɔ signé 2015 avril k'a fɔ ko jago sira mun bɛ an ni Turki cɛ a million da ka dɔgɔ an ka essayer ka fɛɛrɛ kɛ k'a renforcer a kun tɛ tɛmɛ $25,000 kan dollar la mais fo 2020 a nana ye san 7 kɔnɔ ka multiplier ka kɛ $140 ye donc an kɛlen ka bɛnkan mun signé bɛnkan ye ko ni événement dɔ bɛ kɛ olu fɛ yen nɔ an ka Mali opérateur bɛ bɔ yan ka taa Turki ka taa bɛn ni o événement ninnu ye i n'a fɔ u yɛrɛ ka gouvernement ye événement 2 ɲɔgɔn boloda yen nɔ u b'a fɔ ko forum turc CEDEAO forum turc Afrique à chaque fois que n'u b'o kɛ u b'an wele an bɛ mɔgɔw bɔ yan nɔ ka taa nin rencontre senfɛ u b'a to ɲɔgɔn dɔn bɛ don an ka opérateur n'u ka mɔgɔw cɛ ka baarakɛɲɔgɔnya boloda ka na investissement kɛ yan nɔ a y'a permettre central dɔ bɛ ka jɔ sisan n b'o ta comme exemple u b'a fɔ ko ASCA a bɛ taa 40 mégas la a filɛ ka kɛ yirimajɔ an ka relation d'affaires ni développer ni de y'a to u nana investissement kɛ o domaine na o ni énergie mɔgɔ cɛ. Ni tun bɛ tali kɛ chambre de commerce ɲɛmaaba la n'o bɛ tali kɛ Yusufu Bacili la a y'a fɔ cogo min na ni bolodiɲɔgɔn min Mali ni Turki jamana ni ɲɔgɔn cɛ yarabi Ala nin kɛ badabada ye ka ɲɛsin an ka jamana ma hali bi hukumu kelen kɔnɔna na ni kɛnɛ in kan Mali premier ministre Dr Shokali Kokala Mayiga ale tun b'a kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. Ka Turki fo k'a fɔ ye ko relation ɲuman min bɛ olu ni Mali cɛ mɛnna kabini 1999 accord économique mais o relation in ka fanga d'u ma o kɛra à partir de 2015-2017 o bɛɛ la ɲuman min bɛ ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ économique nafolo baara fɛ relation ma baara kosɛbɛ o de la Mali opérateur économique ani Turquie taw an ka président fila le colonel Assimi Goïta ani Recep Erdogan u ko k'olu b'a fɛ en tout cas transition waati la relation économique min bɛ Mali ni Turquie cɛ o relation a ka baara pour que wari min bɛ échange min bɛ an ni Turquie cɛ a ka multiplier par 10 ou 20 aw y'a dɔn a bɛ million dama dama bɔ an b'a fɛ a ka se $1,500,000 ɲɔgɔn ma yanni san dama dama n'u sera o k'o kɛ u b'an ka relation taa ɲɛ hali ni yɛlɛma nana ka don fanga la opérateur économique kɔni bɛ taa Turquie bɛ aéroport jɔ u bɛ siraw jɔ u bɛ pont jɔ u bɛ courant jɔ u bɛ fɛn caman kɛ u bɛ se ka dɔgɔtɔrɔso jɔ u bɛ se ka kɛlɛminɛnw fana a b'u bolo u bɛ se ka feere an ka jamana ma donc intérêt b'an ka jamana bolo an ni olu ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Turquie ni Mali u ka relation a ma daminɛ bi ka bini l'empire du Mali fo l'empire Songoyi ka bino waati la Mali Turquie kun bɛ jago kɛ u ka jamana tɔgɔ o waati la a tɔgɔ ye l'empire ottoman ka bino waati la donc relation minnu no u ma daminɛ bi donc an b'a fɛ bi yanni transition ka ban u ka niveau ba de sɔrɔ pour que a ka fɔ ko Afrique kɔnɔ jamana min ka di Turquie ka tɛmɛ a bɛɛ kan o ye Mali ye Maliyɛnw fana u bɛ taa u ka affaire kɛ yɔrɔ min na yɔrɔ min ka di ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ kan olu fɛ o kɛ Turquie ye o de y'an ŋaniya ye parce que an ka jamana fila u ka opérateur ko a nafa b'o de la. Ni tun bɛ tali kɛ Mali premier ministre Dr Shokali Kokala Mayiga a y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye ka bɛnɲɔgɔnya kɔni sabati ani jamana fɛn fɛn cɛ ni Mali ka bɔ nɔgɔla b'o la yarabi Ala k'o sira lajɛ ani o jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra ye min bɛ tali kɛ zone aéroportuaire maaw o tɛ dɔwɛrɛ dɛ a yirala k'a fɔ ko maa minnu sigiyɔrɔ bɛnna an ka pankurujigi yɔrɔ kɛnɛ ma ni gɛlɛya tara ka ɲɛsin olu ma bandaw ka waati la ni k'u ka yɔrɔ kɔni ci u y'a yira k'a fɔ ko kɔsada in na ko wulikajɔ kɔni kɛra tuguni ka se ka taa maa dɔw kɔni gɛn ka b'u ka yɔrɔ la ni ka dɔw bugɔ u ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ ka wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma ko kabini olu ka yɔrɔ cira bandaw ka waati la maa caman k'olu bɛ kɛnɛ ma ko fɛɛrɛ ka kɛ olu ka se ka bila u ka hakɛ kɔnɔna na u ye kuma min fɔ an ka maa dɔw lamɛn. Anw senunkaw anw sirakɔrɔkaw anw falajɛka n'a ɲamakɔrɔka n'an kuraleka ni misalaka ani guanaka ka se fo tabakɔrɔ o nanen do jagoya zone min sigi mɔgɔw da la n'o yɛrɛ ma sɔn ka confirmer ko zone dɛ n'o ko la zone dite aéroportuaire donc o zone in sigiyɔrɔ bɛnnen do ni dugu damadɔ min ma o dugu damadɔ min farala ɲɔgɔn ka dugutigiw tɔgɔ la ka tɔn sigi n'a bɛ fɔ tɔn min ma ko plateforme des habitants de la zone dite aéroportuaire an ka bi sigi k'a fɔ aw ye ko degun min do a bɛ an fɛ yan senu kɛnɛ jumɛn n'i bɔra Tour d'Afrique la k'i kunda pɔsu kan kɛnɛ min bɛ i numanyan fan fɛ soni i ka se Kama kɛnɛ min ni ale terrain kelen sumayɔrɔ tɛ yen a bɛɛ lajɛlen sumanen bannen do k'a bɛɛ kɛ mɔgɔ sigiyɔrɔ ye
mɔgɔ sigilen bɛ yen nɔ o ka ca san 30 ye bi san 40 ye bi o ma sigi ten dɛ dugutigi y'o lasigi a ma ban fana dɛ mɔgɔ min ni o yamaruyalen don ka sigiyɔrɔ sɛbɛn bɔ k'a di mɔgɔ ma k'i ka sigi ye n'o ye maire n'o ye sous-préfet ni préfet ye olu ka sɛbɛnw de bɛ mɔgɔw bolo n'a bɛ fɔ o ma ko document légal n'o bɔra o jamana faama kelenw fɛ an bɛɛ y'a kalan lɔgɔlisow la k'a fɔ l'état est une continuité. kabiri don min na n'u taara anw n'anw cɛw sɔrɔ so kɔnɔ ka so ci u y'anw cɛw ka danpe bɔ a la u y'anw cɛw maloya hali bi ni fanga in b'o so ci kan o tuma na u bɛ mun de ɲini ne hakili la n ko transition kɔrɔ an ka hadamadenw gɛrɛ ɲɔgɔn na k'u bɛn an ka élection ɲuman kɛ an ka taa mais ne t'a dɔn k'u nakun ye so ci ye. Ministre de la sécurité an b'a fɔ a ye a y'an ka mɔgɔ minnu minɛ k'u tɔɔrɔ n'a m'u bila anw bɛ bɔ an bɛ fini bila anw denw bɛ kɛlɛyɔrɔ la olu dɔgɔninw de b'anw kɔrɔ yan ka anw ladon anw jɛra k'a fɔ n k'u ka taa kɛlɛ kɛ u ka taa faso kuma bɔ anw b'u kɔfɛ n'olu dɔgɔnin minnu b'anw kɔrɔ n'olu faw n'aw y'olu minɛ ka t'olu datugu a b'anw de datugu anw bɛ sa yen anw musow bɛ sa an denw nɔfɛ. A y'an cɛw malo a y'an cɛw tɔɔrɔ a y'a tigɛ an cɛw la puisque an y'a dɔn ko fanga t'an cɛw la bilen a y'o de jira anw na anw de ko n ko vi atimu wa tɛgɛrɛ mun fɔra ye u k'u jija n'u ma nin dabila an bɛ tɛgɛrɛ fɔ ale de bɛ jigin a ye bandaw jigin cogo min na ne kelen de y'a fɔ n ko bandaw ma se ka a ka so mara a ma se ka muso mara a ma se ka du mara a tɛ se ka dugu mara bandaw taara wa ale ta ko bɛ juguya bandaw ta cogo ye. U ka fara na u ka fara cɛw la an b'an cɛw kɔ an b'an denw kɔ n'an denw sara yɔrɔ min na an bɛ sa ye. alimami ko ni nana ko ka fɔ aw ye dini nin ye borokɔni kelen sɔrɔ silamɛya jamakuru la an bɛɛ jɛlen don a la mais m'an ka dogo aw la ɲɛ bɛ ne sigilen na n bɛ ka kuma cogo min na fɛn min fɔra an ye fɔlɔ ko an ka sigiyɔrɔ ye zone rapporteur de maa ba joli de bɛ jamana in kɔnɔ maa million 20 nin kɔ maa min bɛ don avion kɔnɔ malidenw na ba kelen o ba kelen a tɛ tan bɔ. O ma tigɛ anw na dɛ o tigɛra u yɛrɛw de la. Parce que kuma musalaha nafa fosi t'a la kabi salo an bɛ sanji la faamaw kuma bɛɛ u k'an nɛgɛn ka an dusu salo yɔrɔ minnu cira ɲamakɔrɔ ni falajɛ ni senu u k'u bɛna fɛɛrɛ kɛ k'an ka yɔrɔw lasegin an ma k'an bila an ka duraw kɔnɔ mɔgɔw bɛ fiɲɛ la hali bi u ka mɔgɔw ka yɔrɔw d'u ma k'u bila u ka duraw kɔnɔ a bɛɛ ye maliyɛn de an dusu kasilen don dɛ baara mun kɛra senu ye a ma dogo mɔgɔ si la u ka sabali n'a ka d'u u ka an faga. Wallahi ala denw b'a kɛlɛ k'an kɔfɛ n'an mɔdenw an tɛ sabali dɛ f'an su. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la minnu ye gɛlɛya sɔrɔ zone aéroportuaire kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ yarabi fɛn bɛ daga da an ka jamana na ala k'u bɛn o kan n'an bɔra ye Mali président n'o bɛ tali kɛ colonel Asimi Goïta la ale kɔni sigilen a y'a yira k'a fɔ a ka sara kɔni k'a b'o tilanyɔrɔ dɔ kɔni k'a b'o kɛ ka dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin dɛsɛbaatɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya jiko gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na fo ka taa se kalanyɔrɔ kow ma. A yirala k'a kɔni wuli ka jɔba kɔni kɛ nin baara in na a ye dɛmɛɲɔgɔnya kɔni kɛ jiko la fan caman fɛ dɔgɔfɛrɛnkɛ laban yɛrɛ kɔnɔna na a château 200 la o dayɛlɛli baaraw kɛra Bagadaji kɔnɔna na a yirala k'a fɔ hali bi nin waati la ko baara in ma ban dɛ a y'a yira k'a fɔ ko baara in kɔni bɛ to sen na ko fo ka taa se furancɛla fanga a kuncɛ waatiw ma musolaka min yɛrɛ ɲɛsinnen bɛ nin baara in ma n'o bilalen bɛ nin baara in ma n'o bɛ tali kɛ colonel Asan Bajalo Ture la ale y'a yira k'a fɔ ko hali bi k'u hakili bi bɛɛ lajɛlen na ko a tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a bɛ kɛ dɔɔni an k'a lamɛn. An taara yɔrɔ yɔrɔ an ye min ye an ye population ka nisɔndiya ye mais population minnu m'a sɔrɔ fɔlɔ u kana fɔ ɲinɛma kɛ mɔgɔ si kɔ œuvre sociale a labɔra ka taa Kidal ka se fo Kayima minnu m'a sɔrɔ fɔlɔ a bɛ k'u ɲɛna ɲinɛ kɛr'u kɔ président de la transition le colonel Assimi Goïta ma ɲinɛ mɔgɔ si kɔ a ka œuvre sociale la mais n'i ye min sɔrɔ kuma min na de o y'i garijɛgɛ ye et puis a bɛɛ tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛnɛ. Ni tun bɛ tali kɛ colonel Asan Bajalo Ture la a y'a fɔ cogo min na ɲinɛmakɛ maa si kɔ wa wulikajɔ ka kɛ dɛsɛbagatɔ min bɛ togodaw la u ka se ka fɛɛrɛ kɛ ka se ka taa dɛmɛ don olu ma jiko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na yarabi ala k'u hakilinaw sabati maa minnu bɛ togodaw la olu dɔw b'u ka nisɔndiya fɔ nin ko in na minnu ye ji sɔrɔ an k'a dɔw lamɛn. A ye kɔngɔ b'an na ka minɔgɔ b'an na ka taa nin lakana yɛrɛ kan an bɛ da an bɛ sunɔgɔ an bɛ ji sɔrɔ fɔlɔ an tun bɛ si robinet da la k'an ka denmisɛnninw to so ka sababu kɛ jiko gɛlɛya ye sisan an yɛrɛ bɛ taa ka sunɔgɔ an bɛ Hasimu fo. Vraiment bi gogikaw an sinɔgɔlen tun dɔ an kunna an y'a dɔn bi an bɛ Mali kɔnɔ min dira maliyɛn bɛɛ ma o de dira an fana ma et pourtant u b'an compter k'an bɛ Muritani de an tɛ Muritani an bɛ Mali de donc Mali faamaw y'a yira k'a fɔ Gogi ye Mali de ye an fana nana ka n'a dɔn Gogi ye Mali de ye n b'aw fo
k'aw tanu ka sagi k'aw fo tuguni ala k'a ka fanga lataga ɲɛfɛ ala kana jugu yɛlɛ aw la vraiment n tɛ se k'a fɔ n bɛ min yɛrɛ fɔ bi. ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la minnu ye ji sɔrɔ yarabi ala ka ni ɲɔgɔnna cɛ an ka jamana kɔnɔ maa minnu ma sigi n'a ye k'u bɛ se ka nin fɛn sɔrɔ u ka se k'a sɔrɔ o nisɔndiyaba de ye wa a yirala k'a fɔ ni kɔni ye fantan la hinɛ i b'o hɛrɛ sɔrɔ yan wa i b'a baraji sɔrɔ i yɛrɛ ɲɛ sini yarabi ala ka nin hakilinaw sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye narena n'ale ni bamakɔ cɛ ye kilomɛtiri 88 bɔɲɔngo ye wulikajɔ kɔni bɛ yen dugudenw an'u ka mɛri ni ɲɔgɔn cɛ dɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ u y'a yira k'a fɔ ko siniwaw kɔni k'u na mɛ gɛlɛya kɔni ta ka ɲɛsin olu ma u ka sigidaw la k'u ka cikɛyɔrɔw bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ u la ka sababu kɛ sanuko ye nka u y'a yira k'a fɔ ko mɛri kɔni faralen bɛ ninnu kan ka se ka to ka dugudenw kɔni kɛlɛ an ka maa dɔ ka seereya lamɛn. ne tɔgɔ ye Keyita Namori ne ka baara ye sɛnɛ ani baganmara problème bɛ bayan dingɛnnaw kan an ka dingɛnna ko a bɛna di sanuɲinaw ma n'o ye siniwaw ye ko ka baara o de problème bɛ bayan dingɛnna nin kan bi ni yɔrɔ in kɔni n'a baara la kɔlɔlɔ ko kuma yɛrɛ t'a la o kɔni o b'a yira k'a fɔ ko bayan wulila de yɔrɔ min bɛna baara u yɛrɛ ka fɔ la ko plus de 100 km au carré ko baara dugu da la a tɛ tɛmɛ mètre damadɔ kan et puis dingɛbaw de bɛ sen a kɔnɔ ka bila e kɔni b'a dɔn dugu tɛ yen bilen kɔlɔlɔ ko kuma yɛrɛ kana fɔ dugu yɛrɛ de tɛ yen n'a baara la dugu tɛ yen sabu u bɛ fɛn in baara ka se niveau min ma bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a bɛ se fo mètre 7 dugu jukɔrɔ ko ka dugukolo wugu la ka taa dugu tɛ yen bilen yɛrɛ de. ne tɔgɔ Dramani Keyita ne yɛrɛ bɔra Côte d'Ivoire mais bi actuellement ne ka foro mɔgɔ 100 ni kɔ de bɛ balo ne ka foro la kabaforo kelen a siti kelen de ni ka yɛlɛ ni fala ɲɛ b'a baganw n'a kɔnɔ bon ni ne bɛ taga fɔ ne ka foro la donc taara o don na an ka kabakala yɛrɛ ko a bili jɔ ye ko fu ka baara donc an ma sɔn donc o ye sécurité ta kana an kama maa si tɛ bayan yan ko a n'o mɔgɔ min ye averti k'a fɔ ko vraiment sinon bɛna baara kɛ an ka yɔrɔ la a ma kɛ yan mairie ma foyi fɔ ne ye an t'a kalama an kun ye sécurité ye u nana yan. ne tɔgɔ ye Burulayi Kone a degun fɔlɔfɔlɔ min a ye gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ lase bɛnkan mara ma sɛnɛkɛyɔrɔ a sɛnɛkɛyɔrɔ kɔnɔ aw tiɲɛna bɔgɔbɔgɔ an ka foro minnu b'a yɔrɔ lamina sisan i bɛ se ka bɔrɔ 300 sɔrɔ a kɔnɔ san kɔnɔ mais sisan ji kun fɔlɔ minnu nana ji taara se fɔ foro cɛmancɛ la ji sera fɔ mɔgɔ 10 ma kaba bɛ se ka sɛnɛ yɔrɔ la cogo di donc o y'a gɛlɛya belebele dɔ ye samiya donda in na san fɔlɔfɔlɔ minnu nana a ye foro ji tun tɛ sila yɔrɔ wɔrɔ donc ji tɛmɛn'o bɛɛ kan foro kɔtima yɔrɔ ninnu bɛ yen ji sera fɔ mɔgɔ 10 yɔrɔ la donc o ye gɛlɛya belebele ye sira kelen pe de b'an bolo wa ni yɔrɔ in baara la ji bɛ tɔn ni ji tɔnna o y'an ka sira tiɲɛnen ye taga yɔrɔ si t'an bolo bilen donc dugumɔgɔ si ma sɔn a yɔrɔ baarali ma mairie o de sɔnna a ma mais dugu kɔnɔ population mɔgɔw ma sɔn dugutigilakaw ma sɔn mais maire de kɔni sɔnna maire de bɛ ka obligé fana ko fɔ an ka sɔrɔ a ka kɛ n'i y'a ye an bɛ mankan min na tan dugumɔgɔw de tɛ ka sɔn. ne tɔgɔ Isa Siribe siniwaw nana yan cogo min na olu nana yan ni wari le ye ka don mɔgɔw kan n'u nana isin kabila ma o b'a ye wariko ka bon min bolo ka tɛmɛ kabila yɛrɛ kan donc u bɛ don o kan ka wari d'o ma dɔw fana b'a jate minna ale ni minnu kan surun ɲɔgɔn na wariko fɛ parce que dɔw ka wariko ka bon ka tɛmɛ kabilako kan a n'o bɛ jɛ ka baara kɛ donc fɛn tɛ fɔ mɔgɔ tɔ si ye bilen donc o de y'a to u ye fanga sɔrɔ an fɛ yan lu dɔw yɛrɛ cilen mana n'o mɔgɔw bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ bilen yɛrɛ donc o kɔni gɛlɛya b'ale bolo hali ni sini o wara bi est ce que an bɛna se k'o gɛlɛya wuli k'o bɔ yen wa o kɔni gɛlɛya kɔni bɛ yan yɛrɛ yɛrɛ de. ne tɔgɔ Lasini Kamara a bɛ wari de b'u bolo parce que hali kɔn na kangaba préfet a ye jɔn ala fɔ anw ɲɛna ko papier tɛ siniwaw bolo siniwaw ka papier ye wari ale préfet min bɛ wuli sanfɛ mɔgɔw fɛ a wele a b'a fɔ ko problème tɛ yan alors que problème bɛ yen parce que ale yɛrɛ bɛ problème ɲa an ka sɛnɛ kɛ dugukolo bɛɛ de ka tiɲɛ siniwaw fɛ bi an bɛ faraw sɛnɛ dugukolo fɛn fɛn na ka malo b'u la siniwaw bɛ k'u bin o de fara dugukolo kɔnɔ u tɛ taala yɔrɔ si ni fara dugukolo kɔnɔ o tɛ an ka kɔjiw tiɲɛna an ka bɛɛ kan badenw sara hali ɲinan kɔjiw fɛ an ye mɔgɔw fɛn hali un moment kana u ka ji ninnu ta k'olu tɛse a yira k'a fɔ ko siyaneri b'u ji ninnu na olu bɛɛ an y'olu jaabiw sɔrɔ wariba de bɛ siniwaw bolo k'a d'u ma donc u tɛ se ka wari min minɛlen to ka tila k'a fɔ siniwaw ma k'u ka taga o de kɔni o gɛlɛya b'an kan bi mais transition ka problème bɛna kɛ min ye o bɛna kɛ siniwa ko nin de parce que siniwa ko nin kɛlen don k'an bɛɛ degun bi n'u ma siniwa ko nin jateminɛ a gɛlɛya b'an kan parce que hali an convoquera kununi gendarmerie la o tun y'an convoqué ko filanan ye an ka maire fɛ kununi yɛrɛ an ye convocation minnu fara ɲɔgɔn kan o t'a bɛɛ yɛrɛ o bɛnna 48 bi yɛrɛ o ɲɛmɔgɔ u filɛ k'o wele kangaba parce que wari de b'u bolo o y'an ka ɲɛmɔgɔw datugu bi o nouvelle fɔra an ɲɛna a tɛ heure kelen yɛrɛ bɔ n'o minɛ k'u datugu parce que wari de b'u bolo bon maliyɛn wari ko nin de kɛlen don k'an ka ko bɛɛ tiɲɛ tɛ ka fɔ bilen an bɛ wari de lajɛ vraiment o kɔni o gɛlɛya an kan. ni tun bɛ tali kɛ narena ani baya o maa dɔw ka seereya ye u y'a fɔ cogo min na jamana ɲɛmaw k'a lajɛ cikɛla baro tɛ foyi la a ka foro kɔ n'i y'a ka sɛnɛkɛyɔrɔ minnu minɛ a la e y'a dabɔ k'a bɔnɛ a nin na de foro minɛni ma kɛ baasi ye u ni hakɛ min ka kan ko da tɛ ka don o kuma yɛrɛ la o y'a la gɛlɛyaba de yarabi ala ka faamu ɲuman di nin ko la n'an bɔra ye kulu min b'an ka jamana kɔnɔ n'a tɔgɔ ye ko CDM olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ dɛ olu kɔni y'a yira k'a fɔ olu sigikun ye ka se k'an ka finitigilakaw kɔni ka dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin u ma kɔlɔlɔ b'u sɔrɔ sira o sira fɛ olu bɛ don u n'o cɛ u ka kulu a sigilen a ye san 1 sɔrɔ a san 1 sɔrɔ u y'o anniversaire kɛ
a kumalasela ye Mamhawadu Dambele an k'ale lamɛn. San kelen kɔnɔna na Dieu merci an kɔni bolo an ye wasa de sɔrɔ a kɔnɔ ni ɲuman tɛ juguman tɛ quoi donc c'est pourquoi an ko bon o tɛ se ka kɛ ko fitini ye f'an ka fêter. Ensuite aspect filanan ye jumɛn ye an y'a jateminɛ depuis 2012 an ka sɔrɔsiw tun bɛ kɛlɛ la bon a se caman na i bɛ taa sɔrɔ kasi ye anw fanfɛla de ye. Mais depuis nous nana san kelen kɔnɔna na baara mun kɛra an ma dogo mɔgɔ si la diɲɛ bɛ b'o kalama donc hukumu kɔnɔna na an ko bon vraiment an ka anniversaire an ka fêter ka mɔgɔw wele ka masala n'u ye hali bi ka wele lase maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma jamana kɔnɔ jamana kɔ kan an bɛɛ k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma. Ni tun bɛ tali kɛ CDM kumalasela la Mohamadu Dambele o y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma. N'an bɔra ye jamana ɲɛmɔgɔ kɔni y'a yira k'a fɔ wulikajɔ kɔni kɛra ka dɔ fara taji sɔngɔ kan n'o bɛ tali kɛ essence ani gasoil fo ka taa se gazi ma dɔ farala olu sɔngɔ kan wa o y'a yira k'a fɔ ko ni gɛlɛya mun filɛ nin ye nin tɛ Mali dɔrɔn ye dɛ ni gɛlɛya bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna na a tɛ ɲɛ cogoya si la fo dɔ ka fara taji sɔngɔ kan de ONABU ɲɛmɔgɔ Modibo Guro Jale ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Taji ko a gɛlɛyalen don kosɛbɛ a sɔrɔli ka gɛlɛn n'a sɔrɔla fana a sɔngɔ ka gɛlɛn gɛlɛya in bɛ ka fanga sɔrɔ hali bi o de y'a to a kɛra an ma wajibi ye an ka dɔ fara essence taji sɔngɔ kan an ka pɔmpuw la misali la supercarburant sɔngɔ a bɛ bɔ 152 ani tama 2 a bɛ bɔ la ka kɛ 162 ani tama 1 mun ye gasoil ye ale bɛ bɔ 150 ani dɔrɔmɛ 2 la ka kɛ 160 ani dɔrɔmɛ 1 ani tama 4 a ɲininen bɛ bɛɛ fɛ bɛɛ ka faamuyali sɔrɔ nin ko la sabula laɲini tɛ autoritéw ka laɲini tɛ mɔgɔ si ka laɲini tɛ fɛn min don n y'a fɔ cogo min na a bɛ bɛɛ de kun kan jamana bɛɛ gouvernement autoritéw hali bi u bɛ cɛsiri la parce que ni o cɛsiri yɛrɛ tun tɛ an ye da min fɔ tan au lieu que supercarburant ka fɛrɛ 811 francs supercarburant tun bɛ taa 200 ani dɔrɔmɛ 4 ani tama 4 gasoil yɛrɛ bɛ kɛ 200 ani dɔrɔmɛ 7 ani tama 4 gouvernement ka cɛsiri de y'a to an ma se ka se nin yɔrɔ ninnu ma o tuma na an bɛɛ ka jɛ hali bi an ka danaya an ka hali bi an ka a tenku an ka ɲɛmɔgɔw la an n'u ka ɲɔgɔn dɛmɛ u b'an dɛmɛ an b'u dɛmɛ mun ye gaz ye an bɛ tobili kɛ ni mun ye ale sɔngɔ a kilo 1 kɛra 200 ani dɔrɔmɛ 12 donc n'i y'o ta i n'a fɔ buteli minnu ni tobili bɛ kɛ n'a ye n'an b'a fɔ a ma 6 kilo a bɛ fɔ a ma fana B6 ale sɔngɔ bɛ kɛ 1000 ani 200 ani 70 ani dɔrɔmɛ 2. Ni tun bɛ tali kɛ ONABU ɲɛmɔgɔ la n'o bɛ tali kɛ Modibo Guro Jale o y'a fɔ cogo min na jamana ɲɛmaaw a yirala k'a fɔ ko gɛlɛya in kɔni ko nin ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ye nka maa caman kɔni bɛ ka ɲininkali min kɛ ni nɔgɔya nana kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na anw ta in a bɛna jigi wa parce que maa caman bɛ ka yira k'a fɔ ko ni gɛlɛya kɔni kɛra Mali fɛn min kɔni na ka ban ko n'a yɛlɛla ko a tɛ jigi min bɛ ɲini u fɛ n'a jiginna a fana ka jigin an fɛ yan nɔ o de ye laɲini ye yarabi Ala k'o hakilinaw sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye minisiriw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka u ka kɛtaw fɔ san kelen kɔnɔna na u ye baara minnu kɔni kɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka taa ka t'i yɛrɛ dantigɛ i ye baara min ni baara min kɛ minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ siraba ani bolimafɛn koɲɛw ɲɛnabɔli ma Dambelelakaw furumuso Madinɛ Sisoko olu ye baara minnu kɛ ale da sel'o ma wa y'a yira k'a fɔ ko min ye yirimajɔ suguda ye ko gɛlɛyaba de bɛ yen nɔ bi maaw sigilen don sira kan k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen na o baara bɛ se ka kɛ cogo min na an ka Madinɛ Sisoko lamɛn. Yirimajɔ sira in n'an b'a fɔ o ma ko RN6 ale bɛ tɛmɛ suguda fɛ o sugu n'an b'a fɔ o ma ko yirimajɔ sugu jateminɛw kɛra pour que ani minisiriso caman bɛ yen an jɛlen don o yɔrɔ la an bɛ ka baaraw kɛ walasa an ɲɛ bɛ lahalaya min na sira kan n'o t'a dɔ ye an bɛ se k'o bɔ a la a lawulila min kama ka jamanadenw ka taa ni ka segin nɔgɔya walasa k'olu sabati olu bolo an y'a jateminɛ miliyari 5 la mɔgɔw bɛ bɔ sira minnu fɛ n'an b'a fɔ o ma ko axe principaux n'olu minnu caman tiɲɛnen kun don an ye jateminɛ k'olu fɛ ka na lajɛ fɔlɔfɔlɔ la u kun bi dɛngɛnin sen ka wo datugu an ko wo datugu tɛ nin ye parce que n'i ye wo datugu sisan yanni san wɛrɛ ɲama se i bɛna sɔrɔ a wo bɔra sariya de bɛ k'o kɔnɔ donc an ye taabolo falen ka sɔrɔ k'a kɛ wo dilako t'a la an b'a sanfɛla u kɛlen bɛ ka kusi finman min d'a kan n'an b'a fɔ o ma ko béton bitumini an b'o wuli ka bɔ a kan dugumana min bɛ yen n'o ye bɔgɔ ye o yɔrɔ dɔw bɛ olu sɛgɛnna parce que san 20 bolibafɛn bɛ taa ni ka segin la ka su ni tile min b'a jukɔrɔla la o mugumugura olu dɔw kun fanga dɔgɔyara an y'a essayer k'olu remplacer ka sɔrɔ ka na sanfɛ kusi n'an b'a fɔ o ma ko béton bitumini k'o kuraw d'a kan
n'i y'a jateminɛ jiboli sira minnu bɛ goudron kɛrɛfɛla la n'an b'a f'u ma ko caniveau ou bien dɔw bɛ kɛ k'a cɛ tigɛ olu caniveau dɔw bɛ yen ala ko tiɲɛ olu dɔw kun dɔgɔyara an obligera maa dɔ n'a y'a jateminɛ ka caniveau caman bɛ yen k'o dayɛlɛ k'o walankata walasa ni ji nana ji bɛ se ka don o kɔnɔ ka tɛmɛ ka taa ba la k'a sɔrɔ a ma jɔ sira kan miliyari 5 in kɔfɛ an nana miliyari 12 de sɔrɔ miliyari 5 min ye Bamako ye miliyari 15 de an y'o sɔrɔ o miliyari 15 la an y'a daminɛ Kayi ka taa fo Kidal fo Tawudeni fo Menaka Mali dugu tɛ yen an ma tɛmɛ dugu si la o dugu bɛɛ programme bɛ yen donc o de ye programme daminɛnen filɛ nin ye sisan an bolo programme fɔlɔ min filɛ nin ye an bolo o kuncɛ kuma sera maintenant programme filanan in ni ala sɔnna a ma o de bɛna daminɛ don nata in na n'o daminɛna o ye 2021 na an ye musaka minnu sɔrɔ n'o bɔra yen jamana ɲɛmɔgɔ ye a jateminɛ kɛ bien vrai que gɛrɛntɛw nana an ka jamana kan wari min bɛ di an ma kɔrɔlen o ma d'a ma mais a y'a ɲɛfɔ minisiri min sigilen don an ka musaka ko la ko sirako ka gɛlɛn sirako ka jugu kosɛbɛ an ka jamana datugulen don a selike 7 an bɛɛ fɛ an ka minɛn fɛn o fɛn bɛ yen an bɛ taa bɛɛ ta k'a jugu la ka na donc ni sira tɛ yen mɔbilitigiw ka taa ta ka na a bɛ gɛlɛya donc a ko k'i hakili to an na u ye miliyari 20 di an ma tuguni o ye programme 2022 ni tun bɛ tali kɛ minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ bolimafɛnw ni sirabako koɲɛw ɲɛnabɔli ma danbɛlɛlakaw furumuso Madina Sisoko a y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka hakilinaw sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen hali bɛ hukumu kelen kɔnɔna na minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ lakana ani maaw ni bololafɛnw lakanani ma n'o bɛ tali kɛ Dawudu Ali Muhamɛdine ale fana y'a hakilina fɔ nin ko in na u ye baara minnu kɛ a bɛ ɲɛfɔli dɔ k'o la an ka lamɛn an ye ɲinan san kɔnɔ mɔgɔ 4,000 ani 250 ta o 4,250 in 7,000 ani 250 o ye policier 1,000 o ye protection civile ye an bɛ yɔrɔ min na sisan olu bɛ u ka formation na sarasiw ka formation kɛyɔrɔw la n'a fɔ ma ko centre de formation militaire yan'o cɛ an ye mɔgɔ 2,000 ani 96 o an y'olu labɔ an bɛn'olu bila baara la joona o ye min ye polisi ka yɔrɔ ye min ye protection civile a ma mɛn an y'u ka officier 100 labɔ olu ka officier 100 bɔra olu tilala u ka formation olu yɛrɛ bɛ baara la sisan minnu bɛ formation na polisi ka niveau la n'a fɔ ma ko élève commissaire o mɔgɔ 88 bɛ yen élève officier de police o mɔgɔ 220 bɛ yen an ye commissariat 13 de créer commissariat 13 an y'o créer Bamako ana Mali fantɔw la région kɔnɔnaw la an ye groupement mobile de sécurité n'a fɔ ma ko GMS 5 de créer la an ye 5 de bila sen kan o 5 na 4 bɛ région kɔnɔ 1 bɛ Bamako min bɛ Bamako o bɛ Bamako rive droite parce que an y'a ye sisan Bamako dugu bonyana bɛɛ Bamako dugu bonyana ni dugu bonyana jama cayara fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ fɔlɔ GMS 1 de bɛ Bamako o GMS 1 tɛ se ka Bamako dugu bɛɛ lakana ka fara Bamako commissariat kan o de y'a to Bamako dugu kɔnɔ an ye commissariat dɔw bila sen kan an ye GMS 2 bila sen kan Bamako n'a bɛ fɔ a ma ko GMS rive droite donc bi bi na GMS rive gauche bɛ yen GMS rive droite bɛ yen nɔ an y'a ye fana k'a fɔ ko dugu bonyana an y'a fɔ cogoya min na mobiliw ka ca motow ka ca kojugu fɛn wɛrɛw fana b'a la donc fɔlɔ a tun bɛ fɔ min ma ko CCR a bɛ min na CCR n'a a bɛ policiers minnu n'aw ɲɛ b'u la u b'u jɔ rond point ni fɛnw na o CCR compagnie de la circulation routière o kelen de tun bɛ yen nɔ an y'a ye fana o kelen tɛ se ka dugu bɛɛ ka bolifɛn ko lakana a ka gɛlɛn donc o hukumu kɔnɔ an ye o fana 2nan créer ni tun bɛ tali kɛ minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ lakana ma Dawudu Ali Muhamɛdine a y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka lakana sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen Armand Show n'o ye farikolo ɲɛnajɛ kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya karate olu kɔni u yirala k'a fɔ k'o ye fɛn mun n'a nafa ka bon kosɛbɛ adamaden ma jango i ka kɛnɛya kɔni ma o baara dɔw kɔni sigila sen kan yirimajɔ kɔnɔna na nɔ min bɛ tali kɛ Karimu n'a bɛ fɔ a ma ko Jabile Rouge ale ka centre n'o ye ale ka Armand Show kɛyɔrɔ ye san o san ni o san yɛlɛma sera u b'a anniversaire kɛ u y'a yira ka ko ɲinɛta kɔni ko ni mawuludu kɔni k'u y'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ Mohamed Samake tun b'a kɛnɛ kan a y'an sama shira mun na an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ Maître Karimu Kulibali di Jabile Rouge san o san an bɛ nin cérémonie ba in sigi sen kan n'o y'an ka salle anniversaire ye mais ɲinan ta bolofaba de b'a kan ɲinan an ka seku belebeleba n'o ye Cheikh Sufi Bilali Jalo ye ale y'a mawuludu ŋaniya kɛ ne fɛ yan ɲinan an y'o mawuludu sigi sen kan ka laban ka démonstration fana don an sen kɔrɔ démonstration kɔni an b'o la bi ka salle anniversaire k'a ni mawuludu bɛɛ don ɲɔgɔn na san o san an bɛ min kɛ a danna a ma k'a danna ye bilen an y'a fara mawuludu kan ɲinan mais a belebeleba kɔni ye mawuludu ye ɲinan Armand Show kɛla fasugu bɛɛ dɔ bɛ dɔwɛrɛ tɛ u bɛ bɛn de fɔ ne ka Mama Traoré ne bɛ Sabalibugu
alwana yɛrɛ dabɔra mun kan fɔ éducation de don kirike mɔgɔ bonya la i ka i b'i yɛrɛ bonya mɔgɔ bonya i bɛ cogo bonya an filɛ yan bi an mɔdenw ka ca n'an denw ye a ma bɛɛ kulonkɛ yɛrɛ k'an bɛɛ sani n ko n ka kumara o ye bɛn ni keleya u kana an ka baara kɛ bɛn ni keleya kɔnɔ donc a bɛ dɔn fɔ ka bonya fɛnɛ la a bɛ kɛnɛya di ma si min na bi n'o b'anw na bi an tɛ se k'a baara kɛ. Maître Karim Kulibali ka élève dɔ ye Ceinture Noire premier degré fɛn min bɛ an bolo o ye bonya de ye anw donna ka armation in don fara ɲɔgɔn kan de la a bɛ i n'a fɔ ko an ka maître ba y'an kalan min na n'o ye Maître Karim Kulibali ye di Diable Rouge k'an ka bɛn o bɛn kɔnɔna na o ye jumɛn ye o de ye nin fara ɲɔgɔn kan ye ka armation sugu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ ka kɛ kelen an ka jɛ ka na baro kɛ maître ba fɛ walasa bɛn ka se ka sabati. Ni tun bɛ tali kɛ Diable Rouge maa dɔw la u y'a fɔ cogo min na baara in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ bɛn ni keleya o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ yarabi Ala k'o hakilinaw sabati n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbele mun b'e bolo. Karamɔgɔ Sidiki an taga Chadi jamana kan. Chadi jamana ɲɛmɔgɔw y'a jira ko kalo 2 kɔnɔ k'olu ni Niger jamana ni k'a fara Nigeria jamana kan ni Cameroun jamana k'u ka bolo di ɲɔgɔn ma sen fɛ k'u sera ka jatigɛ walekɛla 800 ɲɔgɔn de faga u ka wuli ka jɔ in na u ye bɔra ka kibaruya di arabado kɛlɛbolo ɲɛma fɛ. N'an bɔra an taga Senegal jamana kan Senegal jamana fanga sena n'a ka politique tɔn Ousmane Sonko u ye wuli ka jɔ kɛ arabado ka kɛɲɛ ni wasaden kalata labɛnw ye u y'a jira k'a fɔ k'u ka wuli ka jɔ tun ba tɛ dɔwɛrɛ ye ko wasaden kalata labɛn k'u ba a sariya in kɔ. N'an bɔra an taga Côte d'Ivoire jamana kan Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaw anu u ka lakana tigilamaw y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka ɲɛnaminima fɛ n'o ye ko ka ɲini toni 2 ɲɔgɔnna ye ko olu minɛ ka kɛɲɛ ni sɛgɛsɛgɛliw ye y'a jira k'a fɔ ko tɛgɛ sera ka d'a ma 30 ɲɔgɔn de kan ni waati in na nka jalakibagaw y'a jira k'a fɔ ani procureur ko ni kibaruya in bɛɛ lajɛlen tɛ se ka da kɛnɛ kan fɔlɔ. N'an bɔra an taga Cameroun jamana kan gendarmelakaw ni banbagacikulu dɔw karila ɲɔgɔn na o kari ɲɔgɔnna in sen fɛ a kɛra sababu ye ka gendarme maa 5 ɲɔgɔn bɔnɛ u ni na ni waati in na sɛgɛsɛgɛliw u bɛ sen na a jirala fɛnɛ ko kabiri san 2016 wagatiw la ko ni bingane wale kelen bɛ sen na an karamɔgɔ Sidiki an tun ye min sɔrɔ ni kun y'olu dɔ ye. Umu Danbele y'a fɔ cogo min na fɛn bɛɛ bɛ kɛ basigi ye ka na Mali ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Ala k'o hakilinaw sabati